Foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ, Ala ka jɔ sabati, ka wuruki, ka banban, ka taama. Aw bɛ ka télé Sirifula ale de filɛ n'o ye Sirifula Jakanso ye. An bɛ aw fo aw ka o sugandili la ani jɛmukan in lajɛli la dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma in na. Aw b'a kalama an bɛ wele bila an ka ngo karamɔgɔbaw ma olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ, sabula diɲɛ ye ɲɛfɔli so de. O la an ka karamɔgɔba dɔ bɛ an ka kɛnɛ kan bi. Aw bɛna fɛn caman faamuya bi fɛnɛ jɛmukan kɔnɔna na. A tɔgɔ de ye ko karamɔgɔ Burama Kalanso Danbɛlɛ. Karamɔgɔ i ni jɔ. Ma ka jɔ wuruki ka banba kan tɛra dɔ ka d'aw. Tingi ni jɔ ye Kiraba Mamadi ma, ale min nana Ala la sanba lase an ma. Kɔnɔnagɛya dafani na ani lasengana bilebile la, jɔ y'a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu y'a nɔbɔ fo ka taa se wuli dɔw ma. Ala ka an fara olu kan, an b'o ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛ ten ni jɔ. Awa an filɛbagaw an b'a fɔ ye k'a fɔ ngo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiri la i ta fan na. O kɔrɔ ye n'i taara ngo domaine o domaine na i b'a sɔrɔ jija bɛ yen nɔ. Nin ye karamɔgɔ min y'an ka kɛnɛ kan bi. An y'a dɔn ni min ye o de ye kuranɛ lajɔlɔni ye, n'o ye ka kuranɛ i kan lɛgɛlɛgɛ ni kuranɛ ye. N'i y'a kalankan mɛn i t'a fɛ a ka bɔ i tulo la. Anw y'a dɔn ni o de ye, a bɛ fɔ min ma ko kuranɛ lajɔlɔni. Bi an y'a wele walasa a ka na o kɛ an ye télé Sirifula kɔnɔna na nɔ. Nka min bɛ o ɲɛ fɔlɔ, kun jumɛn y'a bila lajɔlɔni na? Karamɔgɔ Burama Kalanso Danbɛlɛ, ka kuranɛ lajɔlɔ, kun jumɛn nana n'o ye i fɛ? Komo Adama i ni jɔ, ɲininkali diyala n ye. Ni ɲininkala a bɛ wajibi ye ka jaabili kɛ. Ni san biri mari jɛna an bɛ jaabi ni bonya ani kalama ye. O sababuya la yan'an ka jaabili kɛ an bɛ fɔlɔ foli la n'o ye sababu ani sababu nɔfɛtɔ gwɛnbaga ye. An bɛ foli kɛ o la. Foli bi fɔlɔ mɔgɔ min na o y'an fa an'an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Serifu Usman Madane Haidara ye. An ka foli ye a ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ k'a waleɲumandɔn k'a da kan a bɛ ngomɔgɔw bisimilali min kɛ a ka jabalani na n'o ye a ka jiyakan ye. An b'a fɔ o la k'a waleɲumandɔn. Ala ka sijan ani kɛnɛya Ala k'o di ani a ma. K'an mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn Ala m'o kɛra. O tɛmɛlen kɔ n bɛ i yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnniyara Kongo jan i ka cɛsiri la ani ka wuyangili la. Ni san biri mari jɛna an bɛna dakurunya fila fɔ wuyangiliko fana kan. Donc yanni o tɛ foli b'i ye i ni baarakɛɲɔgɔnw ka Adama fo o min bɛ k'an ka jaw labɛn an ka foli ba ye. O tɛmɛlen kɔ an bɛ ngomɔgɔ bɛɛ ngo mirindi bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ jiyakan in sada dɔ. Mɔgɔ min tulo banna ani min yɛrɛ tulo tanna, min ɲɛ banna ani min ɲɛ tanna. An ka foli ye bɛɛ ye ko bɛɛ ni jɔ, ko bɛɛ ni kurunje. Ala k'an bɛn pakisa ma. O la hali b'an bɛ foli kɔnɔ yanni n bɛ ɲininkali jaabi. O la an b'an ka ngo karamɔgɔbaw fo. Ni k'i bɛ mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ fɔ, ni min tɔgɔ ma fɔ a na kɛ jiginna ye. Mɔgɔ tɛ se ka i fali fan bɛɛ tɔgɔ fɔ. N'i ko i b'o fɔ a bɛ kɛ yɛlɛnɛni ye. N'i ko nisɔndiyabaatɔ fana ma k'a ka taa fiyɛ, n'a daji ma faga a nunji b'a faga. Siga t'o la. Donc o dɔ an tɛ foli janya, an bɛ ngomɔgɔw bɛɛ fo. Bakuruma foli la, foroba foli la. An ma ɲinɛ maa si kɔ k'a daminɛ Manden tilebɔ a n'a tilebi fo ka taa s'a Kɔgɔdugu a n'a Worodugu ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. N'a fɔra ko Manden, Mandenkaw b'a dɔn Manden da ye yɔrɔ min. Bakuruma fɔli la walata ni yalata ani segu bana a n'a dɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An ka foli ye bɛɛ ye. O tɛmɛnen kɔ n tɛ bɔ kuma na foli la fo n ka n'u to ɲina dalu kɛnɛ fana fo ale min fana kɛra sababu ye k'an tɔgɔ lana ko an kana kuma an laɲini kan n'o ye an ka hakilila ye ba anw bɛ n ko waati min na
kango si la hadamaden balo si tɛ dɛ kan si la anw bɛ tuma joona mɔgɔw le fɛ ba anw ma Solomana Kante ye sa kɔni an y'a yebagaw ye donc kan si la n'o ye kan ka balo si ye anw bɛ tuma joona mɔgɔw fɛ o la baara dɔ de dilen no an ma f'an ka o fana kɛ sinon dɔ fɔ ka kiri bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma histoire tubabukan na n'a bɛ fɔ a ma arabukan na ko tarikh donc o dɔ fɔ min filɛ o ye o bɛɛ kiri donc k'an da kɛra kiri ɲuman ye ala m'o kɛra donc o dɔ fɔ ka kiri de mun ye ko fila do ni dɔ fɔ ma i nɛni dɔ fɔ bi e tando donc k'an tando dɔ fɔ fɛ ala m'o kɛra donc o sɛmɛyiri ye mun ye kira kisi ni nɛɛma ba ma a ka waatiw la maa minnu y'u kangan silamaya ni kɛnɛ cɛ ani maa minnu ye u joli n'u ka nafolo don a da fɛ donc dɔ fɔ bɛ ka dɔ fɔ olu ma bi donc an fana b'a ɲini ngo ko in na ala k'an fana ka dɔ fɔ kɛ dɔ fɔ ɲuman ye a kɔnɔ o de kɛra sababu ye dɔ fɔ ka kiri kama o de kɛra sababu ye donc ala ye fɛn dɔ nɔgɔya adamaden ma donc ala ye min nɔgɔya ne ma ngo laseli la kuma joona in na k'o fara an ka tɛsidiw kan o de ye ko k'a lajɔrɔn donc lajɔrɔni de ye kalan kɛko ɲuman ye donc ni ala y'o fɔ kira ye kisi ani nɛɛma ye kira ma a ko waratilil Qur'ana tartila k'i ka kuranna lajɔrɔn jɔrɔn o kɔrɔ de k'i ka kuranna kalan n'o ye dɔsari ye i k'a kalan k'a da ɲɔgɔn kan ni k'i b'o warawara o bɛ kuma caman ta o warawarali dɔ ye mun ye ka fɛn lajɔrɔn n'o de ye kuma fɔko ɲuman ye donc a bɛ ɲini kuma jɔyɔrɔ ka jɔ ye kuma wuliyɔrɔ ka wuli ye donc ni accent n'a bɛ fɔ o ma ko kamaserew k'olu fana bɔ a bɔcogo la ni arabuw b'a fɔ o ma ko makharijul huruf n'u ye harifuw bɔyɔrɔ ye o ka bɔ a bɔyɔrɔ la o de ye lajɔrɔni sariti fɔlɔfɔlɔ ye kumaden ka fɔ a fɔ ɲa ma ni kumaden bɛ tigɛ a ka tigɛ a tigɛyɔrɔ la n'i bi jɔ i ka jɔ jɔyɔrɔ la min m'a mɛn a tulo la o ka se ka nafa sɔrɔ kuma na o ka se ka kuma laɲini dɔn donc a bɛ fɔ de ma ko lajɔrɔni hakili la i ka ɲininkali ye o de ye karamɔgɔ kosɛbɛ awa karamɔgɔ Burama kalanso danbele kuranɛ lajɔrɔni k'a fɔ ko ka kuranɛ kalan bamanankan na kɛ a lajɔrɔn i ye duguma sɔrɔnw de i bɛ duguma sɔrɔnw de dɔn walima i bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen lajɔrɔn tano y'ala ye jaba dongolu marile o sira fɛ ka kuranna bɛɛ lajɛlen lajɔrɔn n'o de ka dɔsari daminɛ dalakala na n'o ye suratul fatiha ye ka taa se suratul nasi ma n'o ye mɔlu fɔda ye alhamdulilayi an bɛ se ka a bɛɛ lajɔrɔn bi kuranɛ haya ba wɔɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye kuranna suran 114 aya 60 ni 666 bɛnkan fan b'a bolo ma ni san biri mari jɛna an bɛ se k'o kɛ bi ni ala ka diɲɛ ye donc o la i ka ɲininkali o la o bɛ se ka kɛ an fɛ bi mais an kɔni m'a kɛ k'a fɔ ko a lakurannen don n'o ye k'a kɛ k'a dafa de k'a kɛ an yɛrɛ ou bien k'a dara ko an bɛ se k'a kɛ alhamdulilayi tano b'a la an bɛ se k'o kɛ bi n'o ye ka ɲininkali jaabi ye k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma an bɛ se k'o kɛ bi. Ayiwa karamɔgɔ Burama kalanso danbele minnu bɛ kuranɛ bɛɛ dɔn n'o ye minnu ye bakara kalan minnu ye kuranɛ kalan fɔ bakara ni an ye lajɔrɔni fɔlɔ duguma anw minnu ye dɔɔni kalanbagaw ye anw ninyɔrɔ y'o ye nka karamɔgɔba minnu fana sigilen bɛ k'an lamɛn ni u ye bakara kɔrɔ fɔ kan mɛn o fana n'a fɛn dɔ faamuya an tun b'a fɛ i ka dɔɔni kɛ bakara la i ka sɔrɔ sisan ka na anw minnu ma bɛrɛ kalan ka taa anw fanfɛla la. Alhamdulilayi tano b'a la ye bɛɛ ni yɔrɔ bɛ dɔsari kɔnɔ komi kira y'o fɔ ɲami dɔsari nana ala ka yamari kɔnɔ
ka kuma ale fɛ a simin kan de la donc anw ka yeta an'an ka faamunda la dɔsari ye sariya ko de donc sariya a nana kan min na o de sariya de don anw ka faamuya la anw ye sɛbɛnfɛn minnu kalan n'an y'an ka faamuya sɔrɔ o kɔnɔ o y'a yira anw na ko kuranna ye kurundun de ye anw ka kan na kurundun de ye sariya ye ka da mun kan arabukan ani nazarakan o ye caman dun anw ka kan na f'a bɛ kumaden 300 ani kɔ bɔ donc o ra n'i b'o kuma fɔ kumaden min fagara anw bolo ni k'e b'o fɔ ni mɔgɔ y'a mɛn a bɛ k'o ɲɛna kan wɛrɛ ye ka sɔrɔ kan wɛrɛ tɛ dɛ a tununa de o de la kurundun o de anw ka kumaden na sariya ye sariya ye arabukan de a tikiri fana ye tubabukan de donc o sira fɛ anw b'a fɔ a ma ko kuranna ye kurundun de ye ni Ala y'a fɔ kira ye ko a ye ciden 310 ci bɛɛ nana ni kurundun kelen de kumaw ni waatiw de bɛ se ka kurundun fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni nde laɲini a bɛ fɔ dɔnnibaw b'a fɔ de ma ko cidenw ko bɛɛ bɛ fa kelen na ko kɔni ko tɛ bala donc ba kelen kɔrɔ de ye mun ye dɔnnibagaw fɛ sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumakan kelen min na n'o ye foyi tɛ fara a la kan mari wɛrɛ tɛ fɔ Ala donc a kɛna ciden min ma n'o ye kiraden ye donc o fana ye marisanni ka kiraden ye o fana ye wajibi bɛɛ kan o ye sama diinɛ bɛɛ don kan ye donc o sira fɛ o sira fɛ diinɛ donkan min ye o ye an ka taabolo ninnu na an ka fɛn ninnu na a bɛ fɔ sisan ko ciden bɛɛ bɛ fa kelen na o ka n'a fara yɔrɔ ye mun ye sisan o de o bi bɛn waati min ma Ala bɛna ni kurundun ye k'a f'u ye nin ka kɛ nin kana kɛ a ye nin to a ye nin kɛ donc a bɛ f'o ma ko kurundun n'a bɛ f'o ma ko sariya donc o la ciden bɛɛ jɛlen n'o ra donc a fɔra ko kira cira anw bɛɛ ma donc ni fɛn nana kira bolo a fɔra de ko n y'a jigi arabukan na mun de y'o ye mun de jigira arabukan na donc min jigira arabukan na o de y'an bɛɛ facɛn ye o de y'an bɛɛ jɛman ko kelen donc o de ye sariya ye kurundun ye ni Ala yɛrɛ ko k'a kun bɛ lawuli mahfuzura wala b'a la donc a bɔra yen de kana di kira ma kira fa kan na donc o ra cikan de don n'a bɛ f'o ma ko kurundun ko sariya donc n'a nana kira dun ko k'a lase laseli komi an bɛ ka taa an bɛ kurananko de la donc an ye kuranan ye cogo min na n'o ye dɔsari ye o de ye kuranan ye Ala ka kurundun de ye k'a di bɛɛ ma i ka faamuya la yaasa i bɛ se k'ale bato a tana ye min ye a n'a bɛ min fɛ i bɛ se k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min n'a ma na i ka kan na a dɔn man di n'a ma ɲa ko arabuw y'a ɲini k'o ka mirindi bɔ kunfana Ala kumakan na donc an fana y'a ye a bɛ wajibi an fana ma an seko bɛrɛyali na ka o kuma taradi n'a ma ɲa ko bɛn kɛra kan ko a sɛbɛnna sɔn kɛra ma ko a sɛbɛnna sɔn fana kan ka k'a ma ko a bɛ kalan donc n'a bɛ kalan jɔnw de kan ka kalan karamɔgɔ anw de tɛ wa donc o sira la o de kɛra sababu ye k'an bila lajɔrɔ na kalan kɛcogo ɲuman na yaasa o k'a faamu komi e yɛrɛ y'a ɲini an fɛ k'an ka dɔ kalan la an b'a lajɛ ka taa n'o ye karamɔgɔ o ra i ni jɔ an bɛna bakaran n'o ye misimuso fɔda an bɛna lafari damandɔ kalan o ra n'o de aw karamɔgɔw ka yɔrɔw ye anw fana ye yɔrɔ minnu dɔn n'o ye dugumalaw ye an bɛ jigi o fana la ba bɛɛ nin yɔrɔ b'ale la sanfɛmɔgɔw k'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ minnu fana danna dugu ma olu fana ka o ta tɔmɔta sɔrɔ a la ni san biri mari jɛna an bɛna o kɛ kɛnɛ b'i bolo karamɔgɔ n'Ala sɔnna o dɔ an bɛna a daminɛ fɔda fɔlɔ yɛrɛ ma n'o ye fatiha ye an ka taa bakara la an ka taa bakara la alhamdulillah tumako b'a la o ye tiɲɛ ye Nye tanga tarala ala la kabo gwede kuru la bondama
ala tola mahinelale hinelale alif lam mim alama lera meni sikasita do fatangala lukanda fene olule dengene yane kodone ma aluye sali lola analuka luharije femena ananga luharije femena aluje de maboke ludo lera mena jine mao mena jine nyeo alula no bela analula ne la kerako fanala oluye kanda yale kafada alumarila mba olule sudamba ludi nga menu banesa ikaja sere malake oluyeba wala imaja sere malake aluyeba ube kaka alumaba aludengene ya tote ala no lusono me luna lutulu dinu labadilale kabaka lukuna bidi kabaka lukuna bidi la lunya luku kabaka kuna bidila lalunya lula guturu hajanga tabayo luyekele modolube olula folate ko unu dengene yane alani lulabama katede aludengene yanende oluyo fola lani dengene yabalu gberenge kanema aludun gbedengeri okefoila aludun de gberengeli okela foila lujedeko kona lumolo jiri joro lulu sono medo ala no lula jiri joro ole makafula bedeke koni janga tadimine nolunye kama sodo alula uya fofe abafoluye ko alukana tinyeli kedu konode aluda foko unuye kodobena luledi katede suwe tinyeli la lule kona loto kalama na dumvada luye ko aludengene ya yo moto aludengene ya nenyame aluda voko iyo unu ye dengene ya juwa aludengene ya nyama katedejo alejuwa aludi katedejo aluleju aludi kona lumolo
Nalu benda dengene ya baludi aluda foko avana bada dengene ya bari alubasai alula gbede luma alubasai alula gbede luma alubasai alula gbede luma aludafo ko iyo unu ye dengene ya juwalu dengene ya nyama katedejo alule juwalu di kona lumolo nalu benda dengene ya baludi aluda foko avana bada dengene ya tingi ni joye kiraba mamadi madu ala ka kete karamogo ma joya karamogo ini jo Ma ko ka ko tuma corona o tiɲɛ karamɔgɔ wele ka min b'i bolo ka fɔ an ɲɔgɔnnaw ye sigili nanga komi i y'a fɔ duguma suran o ma kɛ dɛ dɔgɔkun wɛrɛ an tɛ n'o kɛ n'o tɛ anw fɛnɛ ta nin ye minnu ye kalanbaw kɛ n'ala sɔnna ma n'o tɛ minnu ye kalanbaw kɛ n'olu ta ye mais anw minnu b'a daminɛ sabila walima an ma la ka jigin anw nin yɔrɔ ma ye nin na n'ala sɔnna a bɛ cogo min karamɔgɔ komi tuma ko lo ko ye tuma de foli n'ala sɔnna an ka foli ye jama ye ala k'an bɛn an se ma maa ka jɔ wuruki k'a banba k'an tera dɔ ka d'aw tinge ni jɔ ye kiraba mamadi ma ale min nana ala la sanba lase an ma o dɔn an m'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw ni jɔ maa k'a to a ma ka d'aw k'a kɛ ten k'an tera dɔ ka d'aw ayiwa an filɛbagaw an b'a fɔ ye k'a fɔ bi an ka kɛnɛ kan karamɔgɔ burama kalanso danbɛlɛ ale de bɛ an ka kɛnɛ kan bi kuranɛ lajɔlɔnaba don nko kɔnɔna na bi o tuma a bɔra sisan ka bakara yɔrɔ de kalan sisan duguma suranw an mago bɛ olu fɛnɛ na olu dɔw ka kalan ɲɛna dɔgɔkun wɛrɛ an n'o ɲɛfɔ ani sisan kuranɛ yɛrɛ a fɔra ko kalancogo caman bɛ a la an b'a ye k'a fɔ nko kɔnɔna na o fɛnɛ ta bɛ yen wa walima min fɔra arabukalannaw fɛ o ɲɔgɔnna de kelen don nkoko la wa o tuma an bɛna o ɲɛdɔn dɔgɔkun wɛrɛ nin de kɛra aw ɲɛ ni aw tulo garijɛgɛ ye an bɛ an filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo ka aw barikada aw minnu bɛ fɔ yɔrɔ janfɛlaw la ni aw bɛ an ka kanu barikada waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw fo dafinw ko aw fana ni jɔ sabula dafinw b'an ka kɛnɛ kan bi o tɛ ayiwa kuma ala ka tuma duman wɛrɛ yira an na aw ni jɔ